fɛn o fɛn bɛ se ka AES dugu la bi ale t'a da dɔ la dɛ a bɛ minɛn d'i ma i n'a fɔ a ye kɛ cogo min na ale bɛ financement kɛ bon maintenant OTAN nalen don o baara la déjà ale sigilen don AES a déjà mobilisé 30 000 éléments AES va mobiliser 500 milliards o de bɛna don kɛlɛkɛminɛn kuraw la ka na maintenant il y aura de nouvelles artilleries maintenant fɛn min bɛ yen ni Russie di k'a di mɔgɔ ma n'o ye hélico B52 o de fana bɛna don kɛlɛ kɔnɔ. Ah bon? Non, parce que n'ale mana n'o ye a bila kunna Cher Abrams minnu bɛ yen ale ni i b'a ye k'a fɔ matériel d'artillerie minnu bɛ yen u bɛna o de di terroristes ma ale ni brouillard de drone o brouillard de drone minnu bɛ yen Faransi ka brouillard de drone laban minnu bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ fɛn min ye 5 entités de b'a ale kɔnɔ ça veut dire n'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛ k'a fɔ 5 boules de b'a kɔnɔ boule duuru maintenant a ka capacité n tɛna se k'o expliquer mais i bɛna ye k'a fɔ o fɛnɛ minɛn min ka jugu o ma o de bɛ yen. B50 ninnu B50 m'a kuma o de ka jugu o minɛn ninnu ma kosɛbɛ donc a bɛna kɛ Russie fɛnɛ bɛna ka arme chasseur laban minnu bɛ yen les 3e et les 4e génération n'u bɛ yen ale de fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka n'o démonstration fɛnɛ yira ni minɛn ninnu olu ye minɛn kura ye ale fana mago b'a la k'olu fɛnɛ bɛna yira donc min ɲɔgɔn kɛra Ukraine ale la n'o ye k'a fɔ fɛn min ye Américains ka missile patriote ye i b'a ye k'a fɔ Russie y'a gosi cogo min na o ɲɔgɔnna essai kelen de bɛna kɛ nin fɛnɛ la cɛ voilà cɛ Benbubu ye kuma min fɔ cɛn don dɛ voilà maa ma sigi ni fɛn min ye mɔgɔ ma sigi i ma sigi ni o de y'a to n bɛ min ɲɛfina fɛn fila bɛ ɲɔgɔn ɲini na a ka taa ni san 100 olu bɛna se ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn dɛmɛ de sen fɛ nin na fɛn fila depuis deuxième guerre mondiale banna nin dugu ninnu bɛ ɲɔgɔn kɔ ɲɔgɔn bɛlɛ na ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ u tɛ se ɲɔgɔn ma fɛnɛ dɛ mais bɛɛ parce que i b'a bila i kunna i bɛ bati mun na e bɛ ka mɔgɔ min dɛmɛ n'o batira k'i bati la dɛ m'a fɔ ma donc Russiw ni Chinois ni Turku b'anw kɔfɛ donc i bɛna k'a fɔ États-Unis fana ni Faransi olu bɛ terroristes fana kɔfɛ bon olu bɛ terroristes kɔfɛ o man jugu dɛ terroristes kɛlɛ dun fana dagalen don diɲɛ kɔnɔ c'est autorisé c'est autorisé par l'ONU donc Amérique ninnu bɛna sɛgɛn o de la parce que olu ɲɛ b'o de la a bila i kunna terroriste kɛlɛli dagalen don n'e ye mɔgɔ min yera kɔfɛ fana i bɛ kɛlɛ o lɔ bɛ an droit de bon ɲɛ b'o o sariyaw la dɛ Chine ni Russie bɛ i jɔ olu de kɔfɛ ka tiɲɛni kɛ ka i gosi k'i ka dugu ci ka tila ka daloya d'i ma terroriste bɛ ɲɔ la ka k'a subu k'a ye wa i ka jamanaden de prévu à l'appui a banna parce que Russie ka avantage o de n'i y'ale menacer k'i to yɔrɔ o yɔrɔ a b'i attaquer k'i to yen wayi d'accord donc kɔrɔkɔrɔ b'a jira sisan nɔ an m'an sigi ni ko bɛɛ ye nin ko an ma nin mouvement kura min créé filɛ nin ye ni maa bɔnɛla mouvement in na Algérie de bɔnɛla parce que Algérie veut aujourd'hui a bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye le bassin de Nara bassin min filɛ nin ye le contrat était au nom de la Somatrac Algérie ka société pétrolière min bɛ yen et gazeuse la contrat tun b'o de tɔgɔ la o contrat tun bɛ yen 2007 2008 2009 Algérie yɛrɛ nana ni contrat ye k'a di Mali ma k'ale tɛ se k'a bɔ à cause de l'insécurité mais alors que Algérie de bɛ insécurité kɔfɛ ja Algérie a bɛna moyen min don bassin exploration na Algérie a préféré ani Sipex ani Eni n'o ye italien ka société dɔ ye Algérie y'a préféré ka o don rébellion na k'o don terrorisme na parce que ale bolo Mali tilali Faransi ye mɔgɔw la min k'a fɔ Mali bɛ tila tuta la saraka t'a la à travers l'accord d'Alger donc tellement ka ye mɔgɔw la préparer a kama donc u ye Qatar fana nana ka na action dɔw san Algérie bolo ka action dɔw sabula ka action dɔw san Faransi bolo a la donc i bɛna ye u nana jɛ n'a tilala u bɛ bassin ninnu sɔrɔ Algérie bɛ Nara ta donc Faransi bɛ a ka tawudenyanfan ta u bɛ bɔ ni minɛn ninnu ye Moritani fɛ bɛɛ b'i ta Mali ka kɔgɔjiko kuma nana sɔrɔ de fɛ n'a bɛ f'o ma ko la bande d'Auxerre Faransi tun bɛ fɛ ka bande d'Auxerre tigɛ ka bɔ Mali la fɛ Moritani na k'a di Mali ma maintenant n'a y'a di Mali ma ale Faransi kelen de y'a di Moritani ma dɛ a bɛna minɛ Moritani na k'a di Mali ma pour que ka Azawadi créer ni Azawadi créer la minɛn minnu bɛ bɔ Kidal ressources minnu bɛ bɔ yen nɛgɛ ni zinc ni sanu ni lulu olu de parce que a dalen tɛ Algérie la a dalen tɛ dugu wɛrɛ la donc a bɛ bɔ ne Zurette fɛ Zurette ka taa fɛn tɔgɔ ye di Moritani port fanfɛla fɛ ka bɔ ne ka don n'a Espagne k'a lasɔrɔ kuma nana ni nin fɛn de donc chaque fois Moritani de bɛ kɛ terroriste kɔfɛ à travers la France et l'OTAN parce que olu a b'olu kun na avec le système des démocrates là démocrates ka système Mali tɛ se ka résister a bɛ bi ça fait tout t'a la saraka t'a la Mali ça fait tout kun t'a la saraka t'a la n'ala kuma barikaden ninnu na Assimi ninnu na k'an bɔ nin kɔnɔna la Mali binni c'était programmé mais nin kɛlɛ in si kun ma fɛ
ni de kun ka statut terroriste tout là, statut de mouvement armé de Boula, autant on l'a récupéré. Tu as vu que la France a trahi l'Algérie maintenant. Parce que les Français, famille Intala, nous récupéré quand nous l'Algérie. Maintenant, il y a Agali Mounou Tora Algérie, donc Français récupéré quand nous le Mauritanie. Donc il y a Agali Mounou Tora Algérie, Biblina, Algérie, Kosovo, Beke, Mali gouvernement, il a fait un terroriste. Bon, Algérie bɛɛ fɛ k'i da don jeu la hali n'a sɔrɔ sabali bɛ kɛ yafa bɛ se ka kɛ jɔn ma n'o ye mouvement armé ye donc Algérie bɛ fɛ ka mouvement armé dɔ dilan mouvement armé in dilan kun y'o de a kun de ye nin parce que l'Algérie veut aujourd'hui coûte et coûte Mali n'ale ka sigi ka kuma o fana ju bɔra min na kuma laban na n b'o yɔrɔ ɲɛf'i ye Algérie bɛ fɛ mun na ni Mali ka kuma parce que Algérie ka intérêt min perdre la a bɛ kɛ sababu ye ka effondrement don Algérie yɛrɛ kɔnɔna la ka tila ka Algérie tɛna se ka wuli tugun a tɛna se ka wuli tugun nin kɔfɛ bon maintenant Algérie bɛ fɛ ka mouvement armé kura de créer bari sabula ale tun bɛ minnu kɔfɛ n'o ye terroriste ye caman sara caman blessera et puis occupé ye sati minnu b'u la Mali cour suprême ye déjà mandat d'arrêt lancé contre o mɔgɔ ninnu bɛɛ donc olu ni Mali tɛ se ka sigi bilen mais pour que Algérie k'i da don Mali kuma la sisan à travers notre accord f'a ka mouvement armé kura créer rébellion kura créer o de nana sisan k'a di Nima qui est moins voilà Abdourahmane Galama donc mouvement rébellion in sigi kun baye nindi c'est juste pour revenir dans les jours de la négociation avec l'autorité malienne o de y'a kɛ n'i ye kosa in na n'i ye Mali armée ka disposition ta k'a lajɛ Algérie bɛ service de renseignement b'a yira k'a fɔ a bɛ taa kuma ni Mali ye maintenant mouvement armé mun bɛ yen komi i ko k'i tɛ kuma ni terroriste ye maintenant mouvement armé mun bɛ yen a ye se yanni kɛlɛ wɛrɛ ka kɛ tugun i ka kuma ni n'olu ye Algérie c'est qu'Algérie est en train de préparer a bɛ ka document na bɛ min k'u ka service secret ka renseignement kuma de f'i ye sisan donc a bɛ nin menace la na jɔn ni jɔn bɛ nin kɔfɛ mouvement armé terroriste minnu yɛrɛ bɛ mouvement terroriste minnu yɛrɛ bɛ Algérie territoire kan ni Algérie bɛ fɛ k'i débarrasser ka b'u la Algérie bɛ fɛ k'o de bila ninnu na a n'a yɛrɛ ka réserviste k'o dafa c'est pour cela mouvement in a ma sɔn finman foyi ka don a la a ye mouvement in kɛ arabo-touareg donc c'est juste que Algérie yɛrɛ fɛnɛ ka terroriste kɔrɔba minnu bɛ yen n'a bɛ fɛ k'u éliminer k'u ka ko ban Algérie yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen ni olu kelen bɛ ka rébellion yɛrɛ fɛnɛ sigi Algérie les Kabyles là maintenant olu fɛnɛ Kabyles minnu fɛnɛ bɛ yen Algérie se ka mɔgɔ minnu fɛnɛ récupérer o la combattant Algérie fɛnɛ kɛlen ka combattant dɔw récupérer k'olu ka marifa bila ka na n'olu ye Tamaracet donc c'est la raison pour laquelle comme nin la kɛ consul de Tamaracet Algérie kɛlen bɛ k'u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo donc u bɛ Tamaracet nin wagati kofɔlen ninnu kɔnɔ parce que Algérie yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'i débarrasser ka bɔ ka mɔgɔ dɔw la donc ni combat kɛra soit Algérie b'u appuyer ou bien Algérie b'i protéger k'u éliminer Algérie bɛ se k'u éliminer donc aujourd'hui Algérie bɛ ka mouvement armé kura créer c'est une manière de revenir dans la négociation k'a essayer ka na ni sigafɔ bɛ parce que déjà lui il a été trahi par les Américains et les Français ale jigi kun ye Russe san i bɛna ye Algérie bɛ fɛ bi a ka fɔ ko mouvement armé fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ ni Mali labɛnnen don n'u ka sigi donc i b'a ye k'a fɔ ni mouvement armé kura in a créé kun y'o de ye c'est juste pour que avoir la même mise encore sur le Mali parce que Algérie de kun kelen bɛ ka kɛ au centre de la diplomatie malienne n'i bɛ ko kɛ bɛɛ kun bɛ tɛmɛ accord de fɛ donc n'i bɛ ko accord fɔ dɔrɔn Algérie de kun ye o kuma na an ka référence ye i kun bɛ tɛmɛ ale de fɛ o de banna bi grâce aux efforts de son excellence colonel Assimi Goïta maintenant ka bɔ o kuma kɔnɔ i ko maliyɛnw kan k'u sigi ni min maliyɛnw man k'u sigi ni foyi ye bi ni kɛlɛ tɛ parce que Algérie yɛrɛ ma san anw na kuma t'a ka mɔgɔ dɛmɛ ne ma non a bɛ mouvement a se tɛ Algérie yɛrɛ France min bɛ CFA dilan o dɛsɛra est ce que i bɛ rébellion ni terrorisme ça coûte cher pour un état a wari ka ca financement pour un état bon aujourd'hui Algérie n'a ka pays limite trop fɛn fɛn bɛ yen a n'a si tɛ fili la donc kun wɛrɛ bɛ même kɔsa in na Libye commence à réclamer une partie de son territoire à l'Algérie ou bien Rome ça fait bébé Algérie n'a d'affaire d'où à la diplomatie bida quoi politiquement Algérie peut problème bas de kono donc am se k'a fɔ nin fɛn inchallah a kɛlɛ se b'an ye